Electroluxe, musow ka cɛɲa sankɔrɔtalaminɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. O la sa, ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electroluxe, dongo do cɛɲa. Voilà, chérie. Oui, mon amour. En fait, quand on a du boulot, mais c'est que mais l'intérieur de venir à Moussa. Midi wati, on a tel là de son. D'accord. Parce que moi, on a assez de nouvelles là, il a droit au lieu de temps. Depuis 5 ans, sur le domaine mondial. Mais on a oublié de rester sans ça. On est là. Bisous. Bisous à toi aussi. Pas bien, c'est ça. Ok. Et depuis 6 heures, tu veux que tu aies pour ça. Mais quoi? Fatigué, là. Ma femme, ça va? C'est vraiment. Oui, Et amiga bureau qu'on a été là. Il bien a fait il était ce que tu as fait. Non, non, pas de Elle du la main. Comment bien il y a un depuis 6 heures, il faut 14 heures. C'est vrai, c'est vrai. Tu as dit ça. Chérie. Chérie. Ah. On a donné dans ma tête. Aïe, mais il y a un peu de projet. Ni ni ko kabe ngena wo. Il y a million en temps. Kana sika. C'est où me le Même on do trop. Eh Allah. Ni chelu kangarjani de pa boto. Ni bina mkesa chefamia. Esse de chefaira. Bolo meu. Mais ore ben nata. Entregue. Non le film nous tenons. Mais voilà, comment il y a des demandes de venir en fait. Bon, quand on peut t'aller, ni est sur mon place l'intérieur, mais n'était en fait, il t'a sorti. Mais ni, nous n'avons pas de dem dans mon dos. Ah, mais la fille, toi, sous kana giru pa. Am gata chuo me. Ana para ke. Tiens, tiens. Tiens, moi me fait caméra. Chérie. Ah, awamana sasa. Dalle corne di freddo. Mi sarà di te. Allora. Non farò che la tu ne vuoi che faccia qui. Chef, alla tu le rifletti. Chérie. Ah! J'arrive. Tu le rifletti. Era contando il femminile. O ka nevela su ko ka bonu ko nga ko yabo. Ni era assim de que eu não vou usar. Ni mo ne dera ta o na fa fa. Abi botola nduye kana da. Não fala.
Sardini. Nemu. Ite sa, ibu na minu ite sa. O te jume ro, afanya na ke mu ro. Nemu. Sisa. Ni sigita na. Tasmari chara da horo. Dum na shishida. T'interroga non, mais c'est ça. Ay ala mama, ay musa. Dès que vous pensez 5 ans, depuis 6 heures, faut se faire sardine. Muso jugu te foyi wolo den jugu kɔ quoi. Wallahi bilahi. Alors que n bɔtɔ la n y'a f'i ɲɛna pɛrɛ n ko n bɛ na tilela dusu ni n terikɛ. Mais nin ye mun de? O tɛ sa. Ko Chris bɔra min tuma tɛ ka Angela furu sa ye. O ma f'i ye? O ma fɛ ko laban tɔ. Ni bɛɛ ye Novelas de ye. Novelas lajɛ o Novelas lajɛ. Chérie, a tɛ kɛ a tɛ dafa fila la bilen sa. Allô? Ko Novelas Ricardo et Angela Foussa. J'espère que Angela continue FNS 5 et va gagner. Ayo, comment est-ce que tu as mon âge? Ok, je vais t'interroger dans le monde. Tu as acheté? On va t'en faire, on va te donner. Ay, non sa. Ne dis bon, Ay, non. I m'a fɔ ko Angela gɛnna ka t'o fɛ yan. A gɛnna quoi. Tiɲɛ y'a kɛ. Ok. N bɛ taa n terikɛ fɛ yen. Yanni n ka segin ka na. O y'a sɔrɔ i ka minɛn fara ɲɔgɔn kan. E to Angela ka yan ma. Bila. Bonya sa. Bila sa. N'a sɔrɔ ne de ye furu ou bien Novelas de ye furu. I bɛn'o fɔ n ye. Bila. Freshi be sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a be sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a be sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a be sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I Face Freshi ye Dante farafin ka cɛɲa ani dawula la. Boutique kelen min nanen do ni fini dagabanaw ye, vaxiw b'o la, vaxi super déton, super vipro, super amoureux, ale coton gɛrɛgɛrɛ de. Top class. Nɛgɛjuru siraw filɛ nin 75 00 63 00 79 37 77 87 walima 69 58 66 69. Top class. Grobneu. An ka taa. Check, drop, bitch.
Electroluxe, musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. Walasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electroluxe, dongo do cɛɲa.